Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye marisikalo tile 27 san 2023 limanaw min ye a ka kunnafoni gafew ye nin an sigilen o kɛnɛ kan ladala jɛmukan de don min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ayiwa ne yɛrɛ kelen tɛ kumaso in kɔnɔ yan ni tɔma Amadu Tolo ladala an de bi yan Tolo i ni sɔgɔma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na denbaya bɛ di alhamdulila an b'a ayiwa nin an sigilen kɛnɛ kan Tolo min ye jɛ ka baara ye o de don ayiwa minnu b'an kumakan fili fiɲɛ fɛ kosɛbɛ radio fan fɛ o ye Musa Sanogo ale ka baara ye awɔ min ye ka jabarani k'an bila o kan bɛɛ k'an ye o ye maa damadɔ fana ka baara ye kosɛbɛ Lamini Kulubali b'o la awɔ Musa Hayidara b'o la Augustin Eshubi b'o la kosɛbɛ ani Isufu Sangare o don Tolo an yɛrɛ sigin bɛ yan an kɔni an bɛ kuma caman de la yan kosɛbɛ kɛ ni ninnu ma sɔn an tɛ se ka kuma cogo si la Tolo ni an sigilen o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ Tolo an bɛ sunkalo tile 10 Amadu ya tile joli Allahu akbar mais sunkalo dun ma tile 10 a ma se o ma fɔlɔ ayi biya tile joli na kɔngɔ in minɛ ka ban hali e yɛrɛ tɛ su sa e ka sunkalo tile da dɔ ayi i tɛ sɔn biya tile joli e tɛ sun na wa Tolo i bɛ nin fɔ de o i bɛ bita in fɔ walima an bɛ kunnafoni di biya tile 5 ye biya tile 5 ye n'o tɛ kalo min filɛ nin Tolo mɔgɔ bɛ fili kalo bɛɛ jate la ko sunkalo awɔ ayi sunkalo mɔgɔ tɛ fili sunkalo jate la dɛ ala heure awɔ tile 5 ye bi hali ni montre yɔrɔ i b'a sɔrɔ ni i ɲininkali kɛra heure la sisan ko heure jumɛn bɛ yen awɔ amin Tolo gafew de bi yan awɔ an bɛna don olu kɔnɔ kosɛbɛ an ka dɔ lakale yanni ka waati se kosɛbɛ i y'a fɔ Amadu gafew bɔra bi an b'a daminɛ min ye faso ka gafeba ye n'o ye lesɔr ye ale da bɛ waliyala sa 26 mars okumu kɔnɔ a yira k'a fɔ ko min ye o korombo karili okumu ye sa ko 32nan k'a bɛna fɔ o kɛra koyi san 32 Tolo a yirala k'a fɔ ko Mali ka démocratie n'o ye bɛɛya ye awɔ bɛɛjɛ fanga dɔw ko ten nɔ ko o de sɔrɔla ayiwa 26 mars kosɛbɛ san 1991 awɔ Tolo ɲinanta in a bilala minɛn min kɔnɔna la o de ye refondation ye refondation yɔrɔ nin waati in na fɔra ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kosɛbɛ olu bɛ nin baara de la jamana ka se ka jɔ a sen fila kokura ye min bɛ tali kɛ kunungo o de tun ye a dɔgɔ duman yɛrɛ ye kosɛbɛ marisikalo tile 26 san 2023 ka daminɛ san 1991 kosɛbɛ ka n'a bila san 2023 la awɔ Tolo o ye san 32 de ye yɔrɔ o tɛ tile 32 ye cogo si la dɔ kɛra o awɔ dɔ kɛra Mali ka min ye bɛɛya o don yɔrɔ a kɛra a dɔw yɛrɛ a tɔra ka da ko journée des martyrs awɔ Tolo b'a yira k'a fɔ ɲuman ma kɛ nin don in dɛ sabu maa dama min wulila k'a fɔ ko ayiwa fanga min bɛ yen kosɛbɛ ko fanga in ka taa awɔ Tolo o de taara wolo fɛn wɛrɛ la kosɛbɛ jamanadenw caman de bɔnɛna u ni na a siratigɛ la a kɛra n'i y'a jateminɛ san o san Mali jamana de bɛ nin don in ɲɛnamaya ka koromokari ka hakililajigi kɛ ka yira k'a fɔ ko don dɔ tɛmɛna Mali kɔnɔ yan o kɛra n'o ye 26 mars 1991 ladala a mana maa min sɔrɔ jamana kuntigiya la Tolo yɔrɔ ja dɔ filɛ nin bɛ yɛlɛ an ka pont fɔlɔ in sanfɛ o don muso biri bɛ a den kunna yɔrɔ min na o yɔrɔ in dɛ Tolo o de ye 26 mars taamasiyɛn ye kosɛbɛ min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goïta kunungo ko ale ni ayiwa fanga ɲɛmaa dɔw i n'a fɔ CNT ɲɛmaa kosɛbɛ colonel Maliki Diaw ani premier ministre Choguel Kokala Maïga kosɛbɛ ka taa se Mali kɔnɔ yan ambassadeur minnu bɛ yan ka taa se yɔrɔ 26 mars mana fɔ hakili bɛ jigin lakɔlidenw fana na kosɛbɛ association des élèves étudiants du Mali olu fana ka lasigidenw tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye kosɛbɛ Tolo u ye Mali jɔnjɔn da o kɔfɛ min ye jamana kuntigi ye jirife
feere de tun bɛ ale bolo kosɛbɛ ka taa da muso in muso min birilen bɛ a den kunna tan tamasiyɛn de don Tolo kosɛbɛ a donni kama muso in yɔrɔ a den wulikajɔ minnu kɛra den de sara kosɛbɛ Tolo maaw hakili sera ka to ja min na n'a ye maaw misigi o ye nin muso in birin bɛ a den kunna k'a tɛgɛ fila kɔrɔta kosɛbɛ Tolo maaw man ka ɲinɛ nin don in kɔ sabu a kɛra jolibon min ye Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ 26 mars 1991 o kɛra a kɛra maa minnu ɲɛna Tolo a n'a kun bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o la colonel Asimi Goïta a ko ɲina 26 mars san 2023 san 32 kosɛbɛ Tolo a bɛ bila hukumu kɔnɔna la a y'a sɔrɔ Mali bɛ furanjɛla fanga kɔnɔna la wa min ye refondation ye a y'a sɔrɔ Mali b'o baara la n'o ye ka jamana jɔ a sen fila kan kosɛbɛ colonel Asimi Goïta y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ mana fɔ ka ban yɔrɔ kalata ko kumaw bɛɛ bɛ fɔ o de la ko sɔɔni dɔrɔn Mali bɛna min ye référendum kalataw kɛ ko a bɛ bila o hukumu kɔnɔna la ayiwa jamanadenw ka se ka bɛɛya a san 32 min na a hakililajigi filɛ nin ka kɛ nin ye wa fana ko a bɛnna ni waati ye min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye u ye labɛnbaw dɔw sigi sen kan minnu bɛ ale kalata kelen in labɛn autorité indépendante de gestion des élections o sigira ka taa se an ka loi électorale ma falen kɛra o la Tolo min ye kɔsa in na a fɔra k'a fɔ an ka marabolo dɔw bɛ olu tilatilala n'o ye découpage administratif ninnu ye colonel Asimi Goïta ko nin n'a ɲɔgɔnna caman nin ye baara kuraw ye minnu bolodara jamana kɔnɔ jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ ko 26 mars seli kɔni kɛra nka Tolo ko maaw k'a dɔn k'a fɔ sɔɔni dɔrɔn an bɛna référendum kalataw kɛ yɔrɔ a bɛɛ ye bɛɛya de ye jamana den da bɛ don fɛn fɛn na n'o de ye an ka jɛ ka nin kɛ ko ɲina kalata in n'o ye référendum ye maaw k'u jija ayiwa min ye 26 mars san 2020 n k'a fɔ san 32 ka n'a bila ɲinan la Tolo a ka se ka don maaw ka kɛwalew la bɛɛya yɛrɛ a kana kɛ i n'a fɔ référendum yɔrɔ a bɔra dɔw kɔrɔ nka tila k'a kɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye tuguni colonel Asimi Goïta ko o de ka dabila o la a y'i t'o la ka sɔrɔ ka dugawu kɛ an bɛ sunkalo la maaw ka ɲɔgɔn minɛ maaw ka hinɛ ɲɔgɔn na Umaru Jakite ale de ye fasiri kɛ lesor kɔnɔna an bɛ to ale lesor kelen kɔnɔ k'a bɛna fɔ min ye an ka finitigiw ye ko u ye fakonba maa 147 la ko ye banbagancimaw ko don Tolo nin waati in na min ye Mali finitigiw ye a bɛ fɔ de k'olu bɛ ka se sɔrɔ banbanciw kan o fɔ hali ka na siran a yirala k'a fɔ lesor kɔnɔna la bi dugu damadɔ de bɛ yen Ndelimane Tesit Baɲangara ani Ɲɔnɔ ko Mali armée ye Tolo a yirala k'a fɔ banbanciw minnu bɛ ni ko kalinka ye ko f'u ka jamanadenw jatigɛ u kalinka ye ko f'u ka jamanadenw bɔnɛ u ni na Tolo ka jamana yɛrɛ ko f'u ka a turu a kun kan nka Mali armée ko ayi o tɛ kɛ maa 147 Tolo dugu minnu fɔlen filɛ nin ye nin ye k'u ye i yɛrɛ ɲuman u ye fakonba u la nin kɛra ka daminɛ mars kalo tile 12 ka taa bila tile 24 la maa 147 yɔrɔ o cayara o b'a jira k'a fɔ Mali armée u sigilen tɛ dɛ Tolo a kɛra sanfɛ kɛlɛ ye o a kɛra duguma kɛlɛ ye o n'i y'a lajɛ Sofara maraw la ka taa Balagina yɔrɔ dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Jalo Songo Bojo Mondoli nin bɛɛ bɛ Baɲangara mara fana na ani dɔngɔnɔw a ka yɔrɔ ninnu na yen ka taa se Bulkesi Sevare Wɛnkɔrɔ Bankas a yɛrɛla k'a fɔ yen min ye Mali armée ye u bɛ wulikajɔ la yen ni o fana bɔra yen Tolo min bɛ tali kɛ Tesit Ndelimane Baɲangara a yɛrɛla k'a fɔ maa 67 ɲɔgɔn na yen fana tɛgɛ kɛra maa banbanci maa 67 olu bɔnɛna u ni na yen siganama maa 32 ɲɔgɔn na fana tɛgɛ kɛra olu la o kɛra Wankɔrɔ Boni ani Douansa kunnafoni in bɔra Mali armée ka ɲɛmayaso n'u k'a ma ko chef d'état-major général des armées lesor an ye nin sɔrɔ a kun n'an bɔra lesor kɔnɔna la an b'an ɲɛsin soir de Bamako ma kɛ ale da bɛ wulikajɔ la a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna fɔ ko Mali gouvernement ko kɛmɛ ka min ye CFA wari ye ale miliyari 8 ko o di min ye kalansow ma kalanso minnu ye kɛnyɛrɛye kalansow ye kɛnyɛrɛye kalansow yɔrɔ olu kun murutilen bɛ ko u ye baarabila yɛrɛ dɔ kɛ heure 120 ɲɔgɔn na u kun ye o baarabila kɛ Tolo a bɛna fɔ u ni gouvernement bɛnna ko la ko f'u ye bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la ministre min ni o bɛ an ka
kalango kunna kosɛbɛ madame Sidibe Dedewu Usman ale don ale ni ayiwa min ye kɛnyɛrɛye kalansotigiw awɔ k'u ye sigi kɛ sigi min bɛ yen n'a bangena fɛn na kosɛbɛ o de ye bɛnkan ye awɔ a yɛrɛla k'a fɔ marsikalo tile 23 tɛmɛnen o bɛnna alamisa ma o don ɲɔgɔnye dɔ kɛra bɛnkan ɲɔgɔnye don kosɛbɛ bɛnkan min na a yɛrɛla k'a fɔ minisiri ko ayiwa ko min kun ɲinina u fɛ awɔ tolo o de ye k'a fɔ ko u ka impôt da u ka impôt sara nka minisiri ko o ma diyagoya u kan kosɛbɛ n'o ye impôt sara in ye awɔ n'a fɔra k'a fɔ tolo juru e ka juru bɛ gouvernement la awɔ gouvernement tilala k'a fɔ k'i ka impôt sara tuguni école karamɔgɔ dun ko fɛn tɛ bolo la o bɛ sara cogo di a ka gɛlɛn gouvernement de nana fɔ sa an ma jigin aw la mun don sisan a ɲininaw fɛ sisan aw kɔni aw bɛ baara bila min na o de ka jɔ n'o ye heure 120 ye kosɛbɛ o kun kan ka ban kabi dɔgɔkun laban tɛmɛnen na o kun labɛnnen don k'a daminɛ nin ntɛnɛn yɛrɛ la nka tolo a yɛrɛla k'a fɔ ko a jɔra kosɛbɛ k'a sababu kɛ mun ye i bɔra ka nafolo kasa bi min fɔ sisan n'o ye CFA wari miliyari 8 ye o ka juru o de tun bɛ gouvernement la kosɛbɛ miliyari 8 ko san 2021 ka taa bila san 2022 la tolo o de juru tun bɛ gouvernement la kosɛbɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko juru wɛrɛw tɛ u bɛ kalanden minnu bila ka taa kalanso ninnu kɔnɔ o don a bɛ fɔ minnu ma ko bourses o sarali b'a la kosɛbɛ hali kalanden ninnu ka kalansaraw yɔrɔ gouvernement bɛ kalanden dɔw bila ka taa kalanso ninnu kɔnɔ kosɛbɛ gouvernement yɛrɛ de b'u ka kalansara sara awɔ o juru tun b'o la ka taa se kalanso ninnu fana subvention minnu bɛ di u ma kosɛbɛ mɛndersaw n'a ɲɔgɔnnaw awɔ ko o fana o de sarala a yɛrɛla k'a fɔ 100 sara o 100 sara a bɛ se 20 ɲɔgɔnna ma min ye école privée ye u y'a jira k'a fɔ bɛn kɛra nin ko la kosɛbɛ baarabila min kɔni tun bɛ sen na gouvernement tun bɛ k'o de ɲini ko o ka jɔ kosɛbɛ nin ye o jɔlen ye kalan o na daminɛ kosɛbɛ soir de Bamako an bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waliyala min ye silima ye ko o kɛmɛ k'a fɔ sa ko a bɛna min ye sariyaso yɛrɛ sariyasoba min n'o bɛ CEDEAO hukumu kɔnɔna la k'a bɛn'o wele koyi welewele dakan in kosɛbɛ tolo dɔrɔ tɛ dɛ min ye silima ye syndicat libre de la magistrature kosɛbɛ yɔrɔ ale de ye an ka jamana sariyatigiw ka lafasali kuluba dɔ bɛ yen ko silima kosɛbɛ silima a kun ye laɲini dɔ kɛ waati dɔ la awɔ ko sariya dɔ bɛ yen min bɛ cour suprême kunkan sariya in u k'a ma ko ordonnance numéro 2022 kosɛbɛ 020 PTRM awɔ min taara décembre kalo tile 29 san 2023 kosɛbɛ tolo ko san 2022 yɔrɔ ale kun bɛna yɛlɛmani don loi dɔ fana na n'u k'a ma ko loi numéro 0D-054 kosɛbɛ min taara décembre kalo tile 16 san 2022 o don tolo min b'a jira k'a fɔ magistrat o magistrat ne bɛ baara la Mali kɔnɔ yan ayiwa yɛlɛma ka don i ka ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cour suprême baarakɛlaw kosɛbɛ min ye silima ye ale ko a y'o laɲini min kɛ ayiwa cour suprême de ye o laɲini fura ni a tɛgɛ kɔ ye k'a ma sɔn a ma kunnafoni bɔra ka bin mars kalo tile 25 tɛmɛnen na kosɛbɛ syndicat libre de la magistrature a ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ o ye fanda ye siga t'a la ni cour suprême ma sɔn olu ka laɲini ma olu tun bɛ ka yɛlɛma min ɲini k'a fɔ ko ayiwa cour suprême baarakɛlaw dɔ kana fisaya dɔ ye walima ni dɔ bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la fo dɔ ka fara u ka baara hakɛ kan wa tila ka nafa wɛrɛw sɔrɔ magistrat tɔw bɛ olu ma o sɔrɔ silima maaw y'a jira k'a fɔ ko u ye laɲini min kɛ ayiwa yɛlɛma in a ka don sariya in kɔnɔna la an bɔra ka sariya min fɔ sisan cour suprême ko a ma sɔn o de ma a ma sɔn a ma kun min na sariyaw bɛ sariyaw sanfɛ n'an bɔra Mali kɔnɔ yan an y'an bolonɔ bila sɛbɛn minnu na i n'a fɔ CEDEAO jɛkulu olu fana ka sariyaw bɛ anw taw sanfɛ n'o ye cour de la CEDEAO ye a yɛrɛla k'a fɔ ko Mali silima n'o ye syndicat libre de la magistrature ye u y'a jira k'a fɔ ko u bɛna nin ko in u bɛna ta ka taa n'a ye CEDEAO ale sariya sunba ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ ka kɛ Mali la yan n'o de ye ka sariyaw ka u turu u kun kan ka sariya baarakɛlaw k'u fisaya ɲɔgɔn ye walima ka dɔ ka baara ka o sankɔrɔ ta dɔ ta sanfɛ silima y'a jira k'a fɔ nin tɛ ko bɛnta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ yan sariya ma se k'a ɲɛnabɔ u fana bɛ t'u ta da CEDEAO ale cour ɲɛkɔrɔla la u fana ka se ka u da don ko in na o t'a taalen yɔrɔ wɛrɛ o y'a bolo Mali ka bolo kan soir de Bamako de ye nin fɔ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an b'an ɲɛsin les échos welewele ma kɛ ale da bɛ waliyala sa min ye kurantigɛ ale ni jitigɛ ko a b'i n'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ko u tɔɔrɔla tolo nin ko in kɔni i bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen kosɛbɛ i ko da bɛ kuma min na bi
jamanadenw bɛ kule la kosɛbɛ ko courant tɛ yen awɔ ji tɛ yen awɔ sango ni funteni lahawula in na kosɛbɛ kɛ tolo an bɛ ala ka kalo barikama min fana kɔnɔna la n'o ye sunkalo ye o daminɛ o don tolo a yɛrɛla k'a fɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra laada juguba ye an fɛ yan dɛ kosɛbɛ laada min n'a selen tɛ ka wuli e ko y'a yira k'a fɔ ko bamakokaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa caman de bɛ yen tolo n'i taara bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ bɛɛ de bɛ ka énergie di Mali jalaki awɔ bɛɛ de bɛ ka SOMAGEP jalaki awɔ n'u m'a fɔ ko courant tigɛra yan u b'a fɔ ko courant tigɛra yan awɔ tolo waati bɛɛ nin kuma de bɛ maaw da kosɛbɛ kɛ n'i y'a lajɛ a bɛnna ni waati dɔ ye yɔrɔ an bɛ funteni na awɔ min ye sunkalo fana ye ale daminɛtɔ filɛ nin ye tolo n'i y'a lajɛ maaw mago bɛ courant na nin waati in na kosɛbɛ sango maa minnu bɛ yen n'u bɛ dumuni mara n'u bɛ balo mara suguru tobilaw fana kosɛbɛ i b'a sɔrɔ frigo b'i bolo awɔ tolo e bɛ ka dumuni mara frigo kɔnɔ kosɛbɛ ni courant tigɛra yɔrɔ kɔni a bɛ na ni tiɲɛni siga t'a la o min filɛ nin dɛ maaw caman de bɛ yen bi minnu dabali bannen don k'a fɔ Mali courant ko a na to tan a ɲininkali kan ka kɛ ko a na to tan tolo jamanaden caman bɛ yen n'i taara Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yan awɔ sigida caman de bɛ yen kosɛbɛ Kalabankura o Kalabankɔrɔ Hɛrɛma kɔnɔ ani a ɲɔgɔnna caman kosɛbɛ e ko maaw wulila ka u ɲininka awɔ caman de bɛ yen min bɛɛ da bɛ file kelen na kosɛbɛ tolo ko Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ ko yalima ko Mali kura in n'an ko fɛn bɛɛ ka ɲɛ yalima nin fana t'a jɔ sira dɔ ye wa nin y'a sira dɔ ye courant bɛ ɲini courant tɛ sɔrɔ kosɛbɛ ji bɛ ɲini ji tɛ sɔrɔ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw yalima kumana courant ko t'u ka Mali kura ko la wa a ɲininkali kan ka kɛ ji ko t'u ka Mali kura ko la wa a ɲininkali kan ka kɛ ko nin ɲininkali bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fan fɛ dɛ kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ tolo jamanadenw kuma bɛɛ bɛ dibi la kuma bɛɛ an bɛ sunkalo min na maaw mago bɛ nɛɛma la awɔ nɛɛma tɛ sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di sisan a ka gɛlɛn Aminata Tera kosɛbɛ ale de ye fasiri kɛ Eco kɔnɔna la kosɛbɛ n'an bɔra les Eco kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ ale da bɛ waliyala sa min bɛ kalata ko o kofɔ a y'a jira k'a fɔ k'a bɛna fɔ ko wele bila bɛ min ye parti politiques ka taa se société civile ma kalata labɛnw tolo halisa o baaraw de bɛ sen na kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko fasoden jama ka jɛkulu kosɛbɛ n'o ye société civile maaw ye awɔ ani politique tɔnw a yira k'a fɔ ko olu ka maaw ka nɔnabilaw kosɛbɛ olu kan ka ye jɛkulu dɔ de kɔnɔ awɔ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections kosɛbɛ EJ min filɛ nin na ale sigili yɛrɛ tolo yɔrɔ a ma k'a waatiw la kosɛbɛ EJ kun kan ka sigi waati min na o bɛɛ tɛmɛna a kan awɔ a yira k'a fɔ sisan yɔrɔ kalata min kun kan ka kɛ n'o ye référendum ye kosɛbɛ o kun kan ka sɔrɔ EJ sigira Mali fan caman fɛ o don nka EJ sigi kuma tɛmɛna a kan a yira k'a fɔ min ye référendum ye ayiwa référendum fana bɔra a dɔgɔ kɔrɔ kosɛbɛ kalata minnu bɛ yen n'olu kan ka labɛn a yira k'a fɔ ko baara kura dɔw bɛ yen n'o ye découpage territorial ye kosɛbɛ walima découpage administratif n'i bɛ se k'a fɔ ten fana a bɛɛ bɛ bɛn a yira k'a fɔ dɔ farala Mali ale marabolow kan kosɛbɛ bi bi in na Mali marabolo n'o ye région ye a bɛ 19 na kosɛbɛ ani district kelen cercle bɛ 156 la kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ min ye arrondissement ye o bɛ taa 466 la kosɛbɛ commune o bɛ taa 819 la o don dugumisɛnninw n'o ye village ninnu ye awɔ o 112 ani 712 kosɛbɛ tolo n'i ye nin fɛn fɛn lajɛ i b'a sɔrɔ EJ maa kelen kelenna bɛɛ kan ka sigi nin yɔrɔ la kosɛbɛ yɔrɔ ni a ma sigi ni ninnu ma sigi nin yɔrɔ la kalata baara tɛ se ka kɛ o de la ko wele bilala u ma kosɛbɛ min ye politique tɔnw ye awɔ société civile bɛɛ k'i ka maa bila ka taa kosɛbɛ min bɛ se ka taa i ka politique tɔn jɔyɔrɔ fa awɔ EJ ale yɛrɛ kɔnɔna la kosɛbɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko bi ntɛnɛn marsikalo tile 27 ko société civile maaw kan ka ɲɔgɔn ye Kati bi kosɛbɛ o ye aw ka yɔrɔ fanfɛlaw ye yen don min ye Mopti ko communiqué dɔ fana kɛra awɔ a yɛrɛ k'a fɔ alamisa tɛmɛnen na awɔ e ko maaw welela yen fana ka se k'u ka nɔnabilaw bila ka taa yen kosɛbɛ min ye araba natɔ yen marsikalo tile 29 Tombouctou maaw welen bɛ yen fana kosɛbɛ a kun ye mun ye tolo bɛɛ ka se i ka nɔna bila kosɛbɛ i ka nɔna bila i k'a bila ka taa ka se ka ye EJ kɔnɔna la sabu kalataw kɔrɔtɔli baaraw de don jamana ɲɛmɔgɔw labɛnnen bɛ ka min ye kalata minnu baara labɛn kosɛbɛ nka hakilila jiginna Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ yɔrɔ EJ baara kun kan ka sigi kabi utu kalo ni hakili b'a la san 2022 o de fɔra nka kalo 6 o de tɛmɛna a kan kosɛbɛ o b'o de labɛn na sisan
Nouvelle Horizon ka kuma don kosɛbɛ an b'a datugu ni an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'a datugu ni Challenger ye kɛ Challenger ale da bɛ senna dolantan hukumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye CAN 2024 k'a bɛna fɔ ko o éliminatoire bɛ sen na koyi Tolo dolantan ayiwa a kibaruyaw Challenger a y'i da don a la kosɛbɛ a ko ɲɛbilan dolantan minnu bɛ yen n'o ye san 2024 kosɛbɛ farafinna ka jɔnjɔba awɔ n'o kama CAN kosɛbɛ a yirala k'a fɔ Mali bɛ ayiwa sira ɲumanba de k'a la kosɛbɛ kɛ ko a yirala k'a fɔ min ye Mali a bɛna fɔ a ye sebaya ɲumanba 3 sɔrɔ kosɛbɛ a hukumu kɔnɔna la awɔ min ye éliminatoire CAN 2024 a yirala k'a fɔ dolantan laban min yɛrɛ kɛra kosɛbɛ Mali ni Gambi k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaya ɲumanba de sɔrɔ Gambi kan kosɛbɛ 2-0 a kɛra ko dolantan in kɛra dolantan yɛrɛ daminɛna a ma mɛn yɛrɛ miniti 3 ka Kamori Dunbiya ale kɔni ale ye cɛlu kɛ kosɛbɛ o kɔfɛ Tolo Gambikaw hakili la ko dolantan ko a banna o kɔfɛ a kɛra Bamako yan yɛrɛ kosɛbɛ kɛ 26 mars la min bɛ tali kɛ an ka dolantannaw Tolo ko u tilala ka cɛlu filanan fana don kosɛbɛ kɛra sababu ye kuru 9 ɲɔgɔnna o de bɛ an ka samatasɛgɛw bolo bi o don o b'a yira k'a fɔ ko dolantan min ni nin b'a tile sabanan na kosɛbɛ ko Mali kɔni a bɛ kolo min kɔnɔna la n'o ye groupe D ye Tolo ko an bɛ bɛɛ sanfɛ siga t'a la tari o b'a yira k'a fɔ ɲina CAN 2023 min bɛna kɛ 2024 Mali kɔni a bɛ sira ɲumanba de kan kosɛbɛ u kana tila ka taa kɛ ko wɛrɛ ye sabu an bɛ nisɔndiya nka CAN tɔ bɛ tila ka taa kɛ kosɛbɛ Tolo ko an bɔra a la o don éliminatoire bɛ ɲɛ an bolo kuma caman bari n'an sera sɛbɛ kɛnɛ kan ko wɛrɛw bɛna don a la Ala k'an n'o cɛ janya ɲina kosɛbɛ n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ to halisa ale Challenger in kɔnɔ kɛ kibaruya dumanba t'o ye a fana ye farikolo ɲɛnajɛ ko ye koyi ko Mali jɔ kɔlɔsiba kɔrɔ min ni o ye Usmane Farota ye badabada Farota k'a bɛna fɔ ko Ala ka wele sera ale ma Tolo saya kɔni ni ma bi to kosɛbɛ na sini to awɔ an bɛ sigi bɛ ka nin de kɔnɔ kosɛbɛ Usmane Farota n'i y'ale fɔ Mali kɔnɔ ka ban kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn denmisɛnnin fitinin hali maa min ma Farota bɛɛ b'a fɔ Farota kosɛbɛ o Farota kelen de don Usmane Farota kosɛbɛ Mali ka jɔkɔlɔsiba Tolo ni jateminɛ kɛ ko mars kalo tile 25 san 2023 kosɛbɛ a ye diɲɛ to o kɛra a bangena décembre kalo dɔ tile 6 san 1964 kosɛbɛ ni kun ye Mali samatasɛgɛw ka jɔsenba dɔ ye kosɛbɛ kɛ Tolo ko k'a daminɛ san 1990 ka n'a bila san 1994 la a ye CAN kɛrɛnkɛrɛnnenya la kosɛbɛ dolantan min kɛra Tunisie awɔ ni Mali kɛra jɔyɔrɔ 4 na a y'o sɔrɔ kosɛbɛ Farota a ye jɔyɔrɔba de k'o la kɛra a ye dolantan min ye Real fana na Real de Bamako kosɛbɛ Stade Malien awɔ Usmane Farota maa dɔ min ni tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ yen n'olu ye dolantan kanu kosɛbɛ olu bɛɛ ko Usmane Farota ɲɔgɔn kun ka dɔgɔn kosɛbɛ Mali dolantan kɔnɔna la a ka saya kibaruya fɔlen sa a bɔlɔlɔw sanfɛ bɛɛ kɔni ye dugawu kɛ kosɛbɛ min ye an ka Fédération Malienne de Football ɲɛmaa yɛrɛ ye n'o ye Mamutu Touré n'u k'a ma Bavier ale yɛrɛ ka kumakan fɔlen bɛ yan kosɛbɛ a ko a ye kumakan in mɛn ni dusukasiba de ye o de la ko Usmane Farota maa dɔ min ni Mali jɔkɔlɔsibaw cɛla kosɛbɛ maa min bɛ yen ni a ye Mali tɔgɔ se diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ kɛ Tolo anw ta ye dugawu de ye kosɛbɛ Ala ka hinɛ Farota kosɛbɛ Amadu ani maa maa bɛ yen k'o fatura kosɛbɛ sunkalo barika na Amadu o kɛrɛnkɛrɛnnen kelen kɔnɔ min ye jeliba d'export ye sa ka na se jeliba baarakɛyɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ lajɛlen bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni foro in ye k'a fɔ Ala ka lahara sɔn sumaya amina Ala ko dugawu minɛ kosɛbɛ Tolo ni Ala sɔnna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ